waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi ye alamisa ye, avril kalo tile 2, san 2026. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, aw minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na, nin ye an ka bi kunnafoni di waati selen. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. K'a sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ ni a bɛ wele ko conseil des ministres, ni o kɛnɛ sigira kunun avril kalo tile fɔlɔ, san 2026, o de hukumu kɔnɔna na, an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana administration territoriale de la décentralisation ɲɛbɔli ma, ni o ye général de brigade Usumani Kulubali ye, ale sigira ka kɛ an ka jamana gouvernement kumalasela ye. Ni a ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛna kɛ, o de ye ka faso jama ladɔnniya kunnafoniya minnu bɛ di an ka jamana ɲɛmaaw fɛ conseil des ministres kɛnɛ kan. Hali bi, tasuma kasara de kɔni b'a la ka caya ka taa fɛ an ka jamana kɔnɔna na. Kunun araba, avril kalo tile fɔlɔ, san 2026, tasuma kasara dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ saba olu bɔnɛ u ni na Kayi ba kɛrɛfɛ bozow ka yɔrɔ la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa saba ninnu bɛɛ kɔni tun bɛ bɔ du kelen o de kɔnɔna na, denmisɛnnin fitinin fila ale ni muso kɔnɔma dɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni kɛra sababu ye ka nin tasuma kasara in kɔni wuli, ale kɔni kun ma dɔn fɔlɔ. Hali ni o y'a sɔrɔ tajiko gɛlɛya kɔni bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, kunun avril kalo tile fɔlɔ, san 2026, citerne mɔbili caman olu donna an ka jamana kɔnɔna na. Ni citerne ninnu kɔnɔfɛnw kɔni bɛ tali kɛ gasoil, essence, gaziw fo ka taa se fioul olu ma, walasa dɔ bɛ se ka bɔ tajiko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. An bɛ taa Samale Kangaba cercle kɔnɔna na, ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kalanden caman olu de kɔni b'a la ka kalan kɔni bila k'u kunda damadaw kan, ni o ye sanubɔ yɔrɔw ye, wariko yɛrɛ kɔni nata kama. U yɛrɛ ka fɔ la, u ka nin ko ninnu yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka dɔ bɔ u somɔgɔw olu ka musaka la du kɔnɔna na, ni o bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye u ka siniɲɛsigi ma kalanko nasira fɛ. O de hukumu kɔnɔna na, an ka jamana ɲɛmaaw b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ olu sigi sen kan walasa ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka kalan kɛ cogo min na. An ka finitigilaka minnu bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na, ni u bɛ wele ko OCS, olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ ɲɛnaminimafɛn sachet 35 o de kan maa dɔ bolo Bakɔ Jikɔrɔni kɔnɔna na. O kɔfɛ, u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taga pâtisserie dɔ la, ni o kɔni bɛ wele ko Parisienne, min na u ye maa kelen minɛ ka taa bɔ chicha appareil 11 o de kan. An ka finitigilakaw ka ɲinini kɛra sababu ye ka maa dɔ minɛ Dawudabugu kɔnɔna na, ni a tun bɛ k'a laɲini ka ɲɛnaminimafɛnw olu de kɔni bila ka taa Diboli, min na an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa ɲɛnaminimafɛn biriki 100 o de minɛ valise dɔ kɔnɔ ni maa kofɔlen kɔni bolo marisi kalo tile 27, san 2026 tɛmɛnen. A laɲininen don maa o maa ni i kɔni minɛna ɲɛnaminimafɛn ale de kɔni yuruguyurugu la an ka jamana kɔnɔna na, i ni kiri min ka kan, o bɛ da i kan. An bɛ taa Koro Bajangara marabolo kɔnɔna na, ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ji de kɔni t'a la ka sɔrɔ Koro dugu kɔnɔna na, min na u ye jateminɛ kɛ ko k'a fara lakanabaliya kan Koro dugu kɔnɔna na ani tajiko gɛlɛya ma, fo ka taa se jiko ale nana fara a kan, ni ji yɛrɛ kɔni t'a la ka sɔrɔ Koro dugu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, ni dugu kofɔlen mɔgɔ ninnu kɔni b'a la k'u damakasi ni nin gɛlɛya in kɔni ye min sen fɛ, u b'a laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Kita, funankɛnin dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ duuru olu de da k'u kan tigɛ Kita dugu kɔnɔna na san 2023 wagatiw la. Ale kɔni ka kiritigɛ kɛra kunun avril kalo tile fɔlɔ, san 2026, Kita kiritigɛlamaw olu fɛ, ni u y'a jalaki k'a fɔ ko nin kamalennin kɔni bɛna faga de. Yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ka Kita kiritigɛlamaw ka kɔrɔfɔ dɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A yirala k'a fɔ ko min ye Burulayi Kote ye, ale kɔni condamnéra ni peine capitale ye, ni o ye condamnation à mort ye, o ye fagali de ye. A fɔli ka gɛlɛn, mais sariya y'o de fɔ. Aw tɔ fila, ni o ye Bayi Kulibali, Modibo Tarawele, aw bɛ san 5 doni kɛ kaso la ka da aw ko min dɔra aw la. Ɔ, min ye partie civile ye, olu ko k'u tɛ fɛn ɲini. Ayiwa, chambre tɛna fɛn fɔ ka tɛmɛ o kan. Kiri musaka a binna aw kan. N'o bɔra yen, muru kolonkala minnu kɛra ka nin kɛ Burulayi bolo, olu bɛ to sariya ka mara kɔnɔ. Mais ni nin kiri jaabi man da mɔgɔ min ye, aw bɛ se ka appel kɛ. Kalo 1 b'aw bolo ka daminɛ bi la ka appel kɛ. A y'a faamuya wa? An bɛ taa kɔkan kibaru la. Moyen-Orient kɛlɛ min bɛ sen na, o de hukumu kɔnɔna la, Iran finitigilakaw ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko tasirali yɛrɛ bolo ma, k'u ye bombardement kɛ k'a ɲɛsin États-Unis radarw ma fo ka taa se sanfɛ pankuru olu ma. Ni o pankuru de kɔni tun bɛ ta États-Unis finitigilakaw olu fɛ ka taji kɛ sanfɛ pankuru tɔw kɔni kɔnɔna na k'u to bolili la. Min senfɛ, Donald Trump ale ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye États-Unis jamana ye, ko ale kɔni bɛna bɔ Iran jamana kɔnɔna na semaine 1 walima semaine 2 kɔnɔna na. Fɛn min kɔni ye Israël premier ministre ye, ale fana ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko Israël finitigilakaw kɔni fana bɛna kɛlɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana ma fo ka taa se wagati min kɔni ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidi olu la. Aw k'an bɛn kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan.